C'est le plus important. Et je suis sûr et certain que ce que je prêche est la vérité de Dieu. Maintenant, à faire des sacs de riz, entre nous, si un frère a un souci, et qu'on se connaît bien, on peut s'aider. Tout naturellement, ça se fait. On n'a pas besoin d'être chrétien pour ça. D'ailleurs, même chez nous, à l'ouest, on est hospitalier. Tu connais bien cette histoire-là. L'étranger, le visiteur est mieux traité. Si l'étranger qui est là, le visiteur n'a pas encore mangé, la vieille ne peut pas te servir à manger. Donc, toi, tu sais ça. Donc, on n'a pas besoin de dire je suis pasteur, je suis prophète pour faire ça. Si c'est pour ça que la Bible est venue en Afrique ici, avec nous, on était des animaux. Et qu'on était sans conscience, on était sans sentiment humain. Donc, la Bible vient pour faire de nous des humains. C'est faux. Nous étions très bien des humains. Et la coutume, les traditions, l'éducation africaine même, nous rapproche encore plus de la parole de Dieu par rapport à l'occidentalisme. Ceux qui sont allés à l'école avec tous les diplômes aujourd'hui, conclusion, qu'est-ce qu'ils font? Ils disent qu'homme peut aller avec un homme. Femme peut aller avec une femme. Est-ce qu'au village, tu as une fois vu un chef de village qui a développé ça? Jamais. Ce ne sont pas ceux qui sont allés à l'école là qui sont devenus bêtes comme ça. Aywa, Nambala, anga fobela, wana kanya folula, ndimu feka dakunya flamu foka, anake jurusara izaga ote, anfa wana kuma ma donc kana koroma be jurusara shekele. Oh, anga ni pasteri, mina bok ma kona ni Miriam Bemboro kanya folike, ale yɛrɛ fana ka jajuru kan n y'a fɔ cogo min na a tɔgɔ le ko Gédéon de la Tchenchova an karamɔgɔ ni an fa Kamaja Kamara ale ye video in complet ɲini n y'a ci a ma mais a ye parti dɔ de fɔ min ka dɔgɔ karamɔgɔ la ustaz la imamu la min bɛ sɔn ka kuma nin n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ in kan quoi n t'a fɔla ka cɛ mɔrɔn kɔrɔ ta dɛ mais a ye tuyan dɔ de fɔ fo k'a tuyan segin a ma quoi ka tila ka kuma a tuyan in kan mɔgɔ ye mɔgɔ minnu miiri ye k'a fɔ c'est-à-dire ni tubabu nalen tɛ ni arabu nalen tɛ ni kuranna nalen tɛ ni hadisaw nalen tɛ ni bible nalen tɛ Matthieu 1 verset 2 Jean Marc Paul malo quoi n'olu nalen tɛ ko farafin yɛrɛ tun ye bagan de ye quoi mɔgɔ minnu hakilina ye o ye fo ka fɛn dɔ de fɔ olu ye u k'a faamu ni ne t'a dɔn a tɛ n dɔn n t'a ka nimero dɔn a ma deli ka n wele mais a ye tuyan dɔ de fɔ k'a to mun de la k'a tuyan in fɔ a bɛ ka kuma mun de kan a bɛ ka wale miiriya dɔ de défendre n'o ye église ye parce que ale yɛrɛ ye pasteur ye mais ale ni tɔw fana t'a kɛ cogoya kelen na i n'a fɔ ko tijaniya ni wahabiya bɛ cogo min na sanzaliya ni kadiriya bɛ cogo min na o n'a ɲɔgɔnna tagabolo ninnu ale fana ye tagabolo dɔ de ye nka a ye tuyan dɔ de fɔ mɔgɔ kan k'i tulo majɔ tuyan in fɛ o ye jumɛn ye a ka kuma kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ ko ale bɛ bɔ Côte d'Ivoire l'Ouest la l'Ouest bɔra de dɛ depuis ne fitinin ma ne ma don si min kan na nka kɔrɔn tilebe bani ani baba m'a la n'o bɛ jate bawo o yɔrɔ tɛ kɔrɔna yɔrɔ ye o yɔrɔ ye tu kɔnɔ jamana dɔ de ye donc a bɛ se k'a fɔ ko olu bɛ tilebe jamana na kɛ tilebe Côte d'Ivoire tilebe fɛ n'i ma fili kɔni ni filila fana o kan la tile l'Ouest siya jumɛn de bɛ yen anw fɛ yan Côte d'Ivoire Yakuba bɛ yen n'i y'a mɛn ko Yakuba mɔgɔ mɔgɔ ka Côte d'Ivoire kɛ Yakubaw fɛ yen ka tila ka balo Laginɛ walima ka balo Laginɛ ka ɲɛnamaya kɛ ka tila ka na Côte d'Ivoire ka na se Yakubaw fɛ i n'a dɔn ko ninnu bɛɛ ye siya kelen ye a bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma ko gɛrɛsɛ Laginɛ a bɛ fɔ olu kelen de ma Yakuba Côte d'Ivoire yan siga foyi t'o la mɔgɔ minnu y'a yɔrɔ ninnu kɛ u b'a dɔn mɛ ka min fɔ quoi o la an tɛ se ka kɛ tubabu fɛ o ka ɲi parce que ils sont venus nous diviser pour régner quoi o nana frontière bɔtɔn bila an ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'an fara le balima kelenw ni ɲɔgɔn cɛ on n'est pas de même nationalité an tɛ bɔ yɔrɔ kelen k'o don an hakili la k'an tiɲɛ ten k'an bila donc siya minnu bɛ sɔrɔ ale bɛ yɔrɔ min fɔ la Yakuba b'a la donc a bɛ se ka kɛ peut-être ale ye Yakuba ye a filanan gere b'a la a bɛ se ka kɛ ale ye gere ye a sabanan wɔbɛ b'a la n bɛ dan nin saba nin ma les wɛ les Yakuba et les gere olu de bɛ sɔrɔ a yɔrɔ nin fan fɛ
ma fo shia wala te de me mo mi be jate yoro tigu ni sigi yoro sadi dugu tigu ni ona nyogona o yoro sigi bawo yere nunu shia nulo dugu bo nyogoma wala kata ko lugu fe ko ni dina ko to la ko no ko anga ɲɔgɔn sɔn ka ɲɔgɔn ladomini ko bibulu nana sɔrɔ o bɛ kɛla anw fɛ yan quoi ale ye pasteur de ye dɛ kuma in lamɛn ka ɲa dɛ ale ye pasteur de ye ko bibulu nana sɔrɔ k'o bɛ ka kɛ anw fɛ yan cogo di dɔ de ye ɲininkali k'a la musolamɔgɔ le don donc a bɛ ka kuma o fɛ directement jama in na ko olugu fɛ yen ni dunan nana ni dunan de kɔnɔbara ma fa fiyewu wolomuso an b'an baw fo yan ka farafinna musobaw bɛɛ lajɛlen fo c'est-à-dire a tɛ sɔn fiyewu ka dumuni di a yɛrɛ den ma fo dunan ta de ka di fɔlɔ fo dunan de ka fa fɔlɔ k'o bɛ anw ka laadaw la quoi nka o yɔrɔ dɔrɔn tɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yan an kɔrɔw bɛ yan minnu y'a ye o ɲɛna minnu bɛ k'a ye o ɲɛna hali bi dunan bonyani don anw fɛ yan cogo min na a ka kuma bɛ mun yira bibulu le mana n'o ye bibulu mana n'o ye an fɛ kuranɛ mana n'o ye an fɛ k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɔla tagama na dugu ni dugu ka na e fɛ yen ko o minɛcogo kan ka ɲa o sagaw tun bɛ bila ni o fɔcogo ɲɛna kɔni n'o tɛ o baw tun bɛ bila o sɛw tun bɛ bila wa o dunafana sow tun bɛ dunajigi sow tun bɛ an ka duw kɔnɔ yan o la ko bibulu mana sɔrɔ c'est-à-dire ni bibulu ni kuranɛ nana ni nin ko ninnu c'est que yanni olu ka na anw tun ye baganw de ye a ka kuma b'o de yira yala anw tun ye baganw de ye anw tun tɛ mɔgɔya foyi de dɔn quoi u ka kalan mana ka na anw ɲɛ la ka ka fɛn yira an na an tun tɛ min dɔn quoi an tun b'a bɛɛ dɔn yan n ko bɛnkanni de bɛ ninnu ta in ye janfa bɛnkanni suɲɛni wuya nkalon o de filɛ ka segin o ma ten donc a ka kuma bɛ min yira anw tun bɛ mɔgɔya la sabatili k'o dɔn quoi donc n'a danna ko non ni a nana ka bɔ u ka lɛra ninnu de kɔnɔ an sɔrɔla k'o lɔ k'o tuma yanni o ka se anw tun ye baganw de ye wa non wa a ma taa kalan an bɛnbaw n'an mɔmuso n'an baw fɛ ekɔliso si la ko mɔgɔya kan ka sabati ko dunan kan ka bonya kɔ u ma taa kalan ekɔliso si la ekɔli kuma nana a ka kuma kɔnɔ a ko mɛ minnu taara dɔnni ɲini ekɔli la bi k'olu le tɛ ka to ka sira di mɔgɔ ma ko cɛ ni cɛ bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma muso bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma ko e delila ka taa anw ka dugutigi jumɛn de ye k'a fɔ ko a bɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna ba don nin kuma ninnu na walima ko o de ka kɛ ale ka dugu kɔnɔ y'o y'an ka dugutigi jumɛn de la dugutigi ye mun arabu kalan kɛ a ye mun tubabu kalan kɛ mɛ ale y'a dɔn k'a fɔ ko o ye ka ko ta a ɲɛjugu kan a tɛ mɔgɔya la sabati fo ka mɔgɔya la yɔrɔ cɛ dugutigiw ma sɔn o ma fiyewu ko mɛ minnu taara kalan ekɔli la k'olu le nana ka to ka na o bagaya sabati anw fɛ yan hali n'o bɛɛ tɛ wa an b'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ fana tɛ mɛ minnu bɛ fɛ a ko ka sabati a plupart j'espère que tu as dit que son français est soutenu olu de b'a ɲɛmɔgɔya la o la k'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ minnu b'a fɔ arabu le nana an ɲɛ dayɛlɛ yan arabu de ye ɲuman yira an na tubabu le nana an ɲɛ dayɛlɛ yan bibulu le kosɔn an bɛ nin dɔn kuma in ɲɛsinnen bɛ olu le ma attention yɛrɛmakɔrɔsi a y'a yɛrɛ minɛ wala diɲɛ ma daminɛ ninnugu la quoi ne nana o nana sɔrɔ diɲɛ bɛ yen jɔnw de tun bɛ yen mɔgɔw tun bɛ yan m'a fɔ adama n'a denw dɛ mɔgɔw de tun bɛ yan adama ko in y'a damana ko ye adama yɛrɛ ye damana ko ye awa y'a damana ko ye nka nin bɛɛ nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen wa u tun bɛ mɔgɔya dɔn u bɛ furu dɔn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka bɛn ni kɛlɛ kɛla o b'o dɔn mɔgɔya bɛ lasabati cogo min na u b'o dɔn quoi donc i ni min yiri la k'a fɔ non ko ninnugu de nana ka na anw bilasira k'an bila ni c'est-à-dire ɲumankɛ la quoi o de ye kojugu yɛrɛ ye quoi déjà a bɛ anw ka kuma yɛrɛ kɔnɔ ko ɲuman ka tila k'a fɔ ko juguman ja danfarabɔ bɛ ani ɲɔgɔn cɛ o walima ɲuman fɔcogo min bɛ arabukan na alhasanat est-ce que a sɛbɛnni bɛ
arabukana ko nyumawa ay afala arabukana le ko al hasana wal ma hasanat nyumaya wal ma nyuma le bien fait a sɛbɛnni bɛ tubabukan na o cogoya la ani kan wɛrɛw la ka taa ten mɛ ni ɲuman kumaden bɛ anw fɛ yan comment est-ce que e bɛna fɔ an ɲɛna ko non ni arabu tun man na ni tubabu tun man na ni bibili tun man na ni kuranɛ ni hadisaw tun man na ko anw tun tɛ ɲuman la ko anw tɛ fɛn fɛn la ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn muso bɔsi ɲɔgɔn na i b'o fɔ k'i to fan dɔ de fɛ quoi mɛ k'a fɔ n'i bɛna a fɔ hakilimajama de cɛ ma quoi i bɛ jaabi wa i bɛ fɛn wɛrɛ mɛn i tulo la i yɛrɛ tun b'a sigi ni min ye quoi o la ne ni pasitari in tɛ miirina kelen n bɛ to k'a ka video ye ni min ka n diya n bɛ dɔɔnin filɛ a la n b'a fo parce que a ka dɔgɔ i ka mɔgɔ ye minnu b'a fɔ u yɛrɛ ma ko les hommes de Dieu o yɛrɛ bɛ fɔ cogo di ko alamɔgɔ mɔgɔ tɔw ye mun mɔgɔ de ye setaramɔgɔ wa jɔn de ye mɔgɔ tɔw dan an b'a fɔ ko ala kelen wa c'est le même Dieu là qui les a créés c'est ça non qui a créé les autres c'est Dieu et puis il a choisi d'autres bien toi-même tu t'es proclamé homme de Dieu i yɛrɛ ye i yɛrɛ wele ko alamɔgɔ walima ala yɛrɛ de ko e ma ko alamɔgɔ de c'est à dire ala ka mɔgɔ de ye e ye quoi tɔ ninnu jɔn de ye olu da ala kelen tɛ e k'a ɲɛfɔ cogo ni ka faamu na celui qui a créé les autres c'est qui? C'est le même Dieu dont tu te proclames que donc tu es un homme de Dieu. Maintenant, après ça, tu détestes le Satan. Satan m'a dit, à Shaitan, on m'a dit, qui a créé? Et Kamrian, il a fait non, c'est le même Dieu qui a créé ça. Voilà qu'on y est, qu'on dans quoi. Et qu'à faire notre dangat là, qu'à bon, là, tu dis. Qu'à doke, il t'a mouru, qu'à doke, il jouye. Ka dɔ kɛ i bɛ taa ale jeni a kuma ka ca quoi mais an bɛ gédéon fo gédéon de la Tchonchova an b'a fɔ mun na bon a ye tuyan dɔ le fɔ tuyan min ka kan ka kɔma binbi quoi parce que ale y'a dɔn k'a fɔ bibiliw ale bɛ ka bibiliw min prêcher ka a wajulu kɛ k'a défend ale y'a dɔn k'a fɔ ko bibiliw mana ɲumanya yira an na yan quoi a y'o dɔn k'o fɔ Bible yɛrɛ nana sɔrɔ ko ɲuman bɛ kɛ yan ka ban voilà peut-être ale taala Bible ka sira kan ni dalilu wɛrɛ de ye mais ɲumanya ko kɔni tɛ quoi ele min fana bɛ dɔ wɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ quoi k'o tɛ ko ninnu tun bɛ yan ka ban ko ninnu tun bɛ yan walimɔgɔ si ma na n'a ye fɛn fɛn nana o ye bɛnkanni de ye quoi janfa ani nkalon muru ani mɔrifa bese ani mɔrifa bienkala voilà a nana congo de n'o tɛ k'a fɔ ko ɲuman le tun tɛ yan o kuma tɛ mɔgɔ yɛrɛ ka kuma tɛ non silamɛya yɛrɛ k'a lajɛ dɛ k'a ye fɛn min tɛ bɛn ni silamɛya ye o sera farafinna k'o kɛla ka fila fara ala kan n'i ko ka fila fara ala kan fila k'o fara ala kan a ma kɛ saba ye sa a kɛla saba ye hali i ma se kuma in ta cogo la kuma tɛ ka se kumaden in fɔ cogo la ka fila fara ala kan ka fɛn fara a kan an karamɔgɔ ustaz imam wajulikɛla ka fɛn fara ala kan est ce que fɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fɛn minnu tɛ kelen ye wa ne yiri la fɛn minnu ye kelen ye olu de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan minɛn kelen kɔnɔ ko ka jɔyɔrɔ kelen ni mɔlɔn kelen valeur kelen di o ma mais fɛn minnu tɛ kelen ye olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di i tɛ yɔrɔ in sɛgɛsɛgɛ k'a filɛ a ɲɛɲini hali bi n'o tɛ fɛn tɛ se ka fara fɛn kan kuma tɛ danbaga ni danfɛn ko k'olu fara ɲɔgɔn kan o tɛ se ka kɛ quoi ko non fila fara ala kan sirikuya walima musirikuya ko olu man di ala ye ko olu o dɔrɔn de tun tɛ yan n'o tɛ ani seri ko n'o tɛ ɲumanya bɛɛ bɛ yan wala petu a ɲɛna donc ɲumanya tun bɛ yan mɔgɔya tun bɛ yan k'a sɔrɔ seli ni sun tɛ k'a sɔrɔ bibulu ni kuranna tɛ e ka mɛn min ma ko diɲɛ walima ala o yɛrɛ tun b'a kalama fana ko ɲumanya bɛ yan mais bibulu ni kuranna bɔra yɔrɔ min na
ko o ala bi o die kelen ye olugu bela gele jalaki o ka tiani na ni tian sra le do ni tian foli le do ere ka flow nyumaya tu me minu fe solema ale be kuma min ka ani ka kuma minu jigi o ale ga kana di nyuma kala nugu de ma o ka fo to ye wa wal ma tiani wala le me yoro mina o tiani kala o le kana kuma nyuma kala o fe point d'interrogation ɲininkali tɔnden n'i y'o jaabi sɔrɔ don min na an bɛ segin a tɔ kan ne bɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn ko kuma man di da kelen na karamɔgɔ kabako tɛ ko kuma yanni i k'a daminɛ a b'i bolo nka n'i donna a kɔnɔ n'i ma s'a cogoya la ko kuma b'i minɛ dɛ wala i bɛ to kuma bolo a don ma dabɔ o kama n'a ye n ye kuma bolo yɔrɔ min na f'a k'an bɔsi kuma la ka bɔ su in na ka nin dakuruɲɛ fila fɔ video sabanan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n tɛna se ka kuma o ka su in na ni mɔgɔ ma sɔrɔ ka a dala minɛ don nataw la n'an ye tuma sɔrɔ an bɛna a fana lajɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw wale ɲuman dɔn ko k'an bɛn tuma wɛrɛ ayiwa n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni kumaya fila in ye kumaya min bɔla farafinna cɛba dɔ yɔrɔ n'o ye Toma Sankara ye a bɛ fɔ jamana min ma bi ko Burkina Faso ale ye sababu la jamana in wolola ko Burkina Faso la patrie où la mort nous vaincrons ton tenganyi nga ton sakakum Toma Sankara ne ta tun bɛ fɔ a ma de ko all volta ko ni t'a fɔ cogo ye ni t'an ka kan ye a tɔgɔ bɛ da an yɛrɛ ka kan de la ko a ma ko Burkina Faso ne tun ye cɛ duman ni cɛba ye ko k'a sɔrɔ min fara sɔrɔ min jasataw ka kɛ sɔrɔ min jasalen ye n bɛ bɔ ni kuma kɔnɔ n'a ka kumaya fila de Sankara ko il nous faut travailler pour décoloniser les mentalités ko fo anw ka baara de farafindenw fo anw ka baara de mandekaw ka se ka yililajɔnya minnu bɛ mɔgɔw yili la dɛ k'o bɔ o la quoi pour décoloniser bawo farikolow le tun bɛ minɛ lajɔnyali la nka a bɛ se ale ka tuma ma tuma min na ale nana ye yiriw de minɛlen don donc fo an ka baara ka o yiriw bɔ o yilijɔnya la k'o bɔ hakilijɔnya la n'i ko bɛ nin kuma kelen in tɛ ka kuma kan an tɛ bɔ yan so in na nka hakili la nin b'a bɔ a ka kumaya filanan Toma Sankara nous devons accepter de vivre libre. Non, nous devons accepter de vivre africain. C'est la seule manière de vivre libre et de vivre digne. E min bɛ kɛ ka ne lamɛn ne min bɛ kɛ ka kuma ko anw kan ka sɔn c'est-à-dire ka sɔn an yɛrɛ ye ko an ka sɔn ka balo farafinya kɔnɔ golofinya kɔnɔ a n'a kɔnɔmina bɛɛ ni yɔrɔ min man ɲi k'o dilan ko ale ɲɛ bɛ balo cogo min na ni o bɛ bɛn dɛ ko o ye o balo cogo kelen de ye quoi o ɲɛnamaya kɛcogo kelen o de ye ka sɔn ka balo farafinya kɔnɔ ka kɛ farafin ye ka farafinya kanu ka farafin yɛrɛ kanu ko ale ɲɛ bɛ o kɛcogo kelen na min bɛ se k'a to an bɛ balo an kana bilalen an tɛ dɔ ka jɔnya kɔnɔ an bɛ balo ni kunna wolo ye la dignité c'est-à-dire ka an kunna woro c'est-à-dire an t'an kun ma suli mɔgɔ si ye an t'an kan jigin mɔgɔ si ye k'ale ɲɛ bɛ o de la c'est-à-dire ni farafin sɔnna a yɛrɛ la ka sɔn farafinna ye ka sɔn farafinya ye ko o de bɛ farafin kana bila k'a bɔ walijɔnya la
wakatila ka farafin kuna wolo ka kuna wolo di farafin ma. Nous devons accepter de vivre africain. C'est la seule manière de vivre libre et de vivre digne. Thomas Sankara, koka solomi fara, solomi jansata oka. Badon, koka ambe tumore.